ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la saraka jugu bomori tenya wele la Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame setigi ala fo ka tanu ka barkada. Ame kishi annema chama nyina fe ako ketide una son herema kan. No de Muhammadul Mustafa ye anaso mogo sanmo anaka sahaba nyumo. Ani mogo be ko lutukuru la ni nyuma ye foka tasela haradoma. Ya rabbi ala kanini awiye o jamakul sanma nuna. Ka foli ani wale ni mandon ke ka nyeshi Sheriff la TV la jabaga bela jilema malikono ani malikoka. Kerengene ni ala au fe fele sigile no ka na jenu watina. Ama la doni aka fo. Bi wajulu kene ame kobala kura imam adaman jirega misiri konnala selba seli hukum konnala mi bara ukera ka be me kaloma samba fla ani mugan woro bara nunu nundona ni jogo fla seli ina fo ladala abeke chugamna okofe almamiye kutuba kala ay mi soro la neni awu angaje angule nyogon fe ale ay sene ka dun vini akuma kauna aga kewale bela aka lama bela jelela fahiya wasiyatullahi ni alaka ladil kai lila walina min fora folo mogo ye wala khairina ani an laba mogo qala ta'ala alako ala min ga sekortaledu wala kadi wasayna lezina anye mogo ladi otul kitabu diramunu maka kon oye no ye yahudi on nasara ye wa yakum be aw fanama dorate koy an taqullaha aysara alanye gindoni bangila ayyuhal muslimuna aw silamaw hadha yawmun azimun bi don bayde min ayamillahi alaka dona bi don bay yawmu idi bi seli badoye wa farahi farfan dodo ani nisoja do faandani fama bega kan farfan ka nisoja ni do vini nyumonyi ni kurati bolo korole ko ka je ika kasa jalaw ngarabi yawmu shukrillah bi ala barakada doye ala nemihi aka nemo ka nema munu tse jeti mota dadon ye fashkurullaha okmana anga ala bargada ala ni'matul islami silamaya nema ki ikra silamaya yere ka won kafiran nugola o ya ala fu kumbo o ya bargada kumbo wa ni'matul hidayah ani kanda wa ni'matul al-udhiyati anillahi ya fa nema la ya fami shuri'at ahyaa li sunan khalil rahman ibrahim alayhi salam ibrahim no ya ala terge ibrahim ka suna nyina mayali kama ibrahim mi nale ku ada fale ala la ka woni ala e dendia mba kandiga ala ala jarabi ka den dama o de kera ka be bidoima na kuma fa ka den kandige donc ala e akuma bo o kera bidoine na o de seli waitiba'an li hadin nabiyina muhammad ani anga kira muhammad kina ka sunna sira labatuli kishina mbaka faqad kala ala ku ina azam yam ikawo dona biliba inda la ala yoro yawmun nahari o kandigali de sun yawmun kara o sabatil de ni mafila ka wa abu dauda ma ayuhal muhabba ala ka jon ina min makasid hadal yawmi nindo inga yini vende nindo inga laini de ishaatul mahaba o de ga kanu jeze bainal muslimina salama woni nyonje o be ka kachugo jumena o tawsiati o de aga here ka nyugonye ay here ka nyugonye ay here ka mugoro we ala ahali ay here ka asomgo ye wala agharibi ana bale mansurun aka here ka nyugonye o ta sadaka alal fuqara'i abina bagaminu ba aga sarakati ako di fandawma ako di desebatoma kama kala taala ina fa alako alamin se kortaleyo fa kulu minha aga sugunu ay dodu ala wa atimu albaisa aka fandam mugoro son fatakun farhatukum makrunatan bi zikrillah
ni soja ka se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ka kɛ ni ala ko fɔ ye wa shukurihi ani ala barikada baida nga a ka yɔrɔ janya anil israfi ka bɔ dansago ma a kana ka dansago don ye a kana ka ala kota don ye wal tarafi a kana ka mendiya don ye min ka di ye b'a kɛ ala sago daso a kana k'o ye quoi wasaghfiruhu o kuma a ka ala yafa deli innahu ka ala tigitigi huwal ghafuru ale de ye juru yafa tigi ye quoi. Allahu akbar ala ka bon Allahu akbar ala ka bon Allahu akbar kabira ala ka bon bonye danzele la walhamdulillah kasira tanu be ala ka caya wati befe wa subhanallahi saniya be ala o be hamdi tanu be ala bukiratan sogma fe wasilan ani wula fe ani wati be ayuhan nasu aw mogo ilamu akado ana hanzal yawmi karabidun idul adha bi lahiya fasele o ma lahiya fasele bangal jumun ga kan lahiya yi mun konne du saga bi kai me aka soro saga shiye sangelen dafa aduna sanflanan babi kai aka soro bashiye sangelen dafa aduna sanflanan mishi bi kai aka soro mishi san zabadafa aduna sanflanan abiya sandurnan don nyogome bi kai aka soro sanduru dafa aduna sanwornan meni fole nun fon fe bangal lebu to wuti ga lahiya ya ka ira kolso la fa ful dan saka chema fi dahaya lahiyara afdalu odi kafsa min khasiyani ha ke wa akobo shileka akobo leka wa khasiyani wa akobole o kafsa min al-insumaka wa to ha amusuma afdalu kafsa min zurul mazkasa ba chema wa zuhurul maz ba chema afdalu kafsa min khasiyaniha kaba akobo ka wa khasiyanuha akobo wa kafsa min al-bil ka tan nyogomeka wal bagari ani mishika fi dahaya lahiya lade wa ma fil hadaya men hidiya dodu fal ibilu nyame o de kafsa suma al bakaru mishi fana dalemo ka suma daanu sagatu limola suma al ma'azu donc bawtu limola ni hidiya wala yajuzu fi zala shay'un min al-awrai anya baga mun wasa anyi yesi siga kai ayi ni shila akara mishi o akara saka akara nyogome akara bayo nye jeti kai nye kilenti kai wala al maridi banabato tikal lahiyai wala al arja'i singilin bato tikai no bagan singili o tikal lahiyai bagan bubu min di kashi o tikai bagan muroto ko damate mo tikai la bagan fasati kai la shahma fiha kende bagan mina o tigal lahiya o utaga fiha al aybu ay lebu kolosi bagan nuna kulu abela jele bagan minu bola ay lebu kolosi ala kana bagan lebu to kal lahiya wa aka soro fana bagan misenu ko na siye sangelen dafa fa duna santlana wala ma tiga zun klu chile ti kai ila ni akuna yasiran funa sura akado achika donde wabza lakatu clot gele bo tolo tikal lahiya wala mas koratu karni bien karle ti kai in kana yudimi na bien karna so ajuli bi wa masuma o se kai fala juzo ti dara wala medim na bien karna juli ti bodu fa zalika jaizun o da kalo se kai el udhiyatu lahiya sunatu akidatun sunat gelendo wajibatun suna wajiblendo ala harai horonga al balikina mi balugi wala tajum lahiyati wajiba ala al abid don wala al hujaji an hijidin wa hijidin ta hidiyai wa alamu alaka jom akadon annaha ikara lahiya fakali afdalu kafsa min saraka sabina dinak tam kal biwul lan saraka al kawma lahiya aya fa nasibo menas pete mbomi donc bashi kamina bila lahiyab sika fabi lahiyab sika fashini lahiyab sika fashini kene fo set kli saba bashi tan shila ba in konton kadin ni lahiyas na sebi ya kone afara nga kanati yera bla jurula isika juru min sa ka kirato bolla ka nyemala ay bakan fla fara kele akoni ne kira kal lahiyai
filana a ko mandu min n'o ma fɛn sɔrɔ ni y'o ka lahiya ye o la kɔrɔtɔ de bɛna ni guwajɔ ye n'o tɛ suma ni su kora o ye suma ba wololen o la a man ka cogo don dɔ ala bɛna se di ma fa inna allaha i k'a dɔn ala la yudiu ajra muhsinina ɲuman gɛlɛ ka sara ala t'a tiɲɛ fiyewu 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 allahumma ala fa kulubana wasila zata bainana wa hadina subula salam wa najina من الظلمات إلى النور ونجينا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وجعلنا شاكرين لنعمتك مثبتين لها قابلين واتمها علينا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين يغفر الله لي ولكم السلام عليكم يسلي باي salo anye duwa palaka nyina njirano abina fo ala yanga duwa mine ala nyina njira nene awla ama foyi di alama ama sanu dama ama wardama aya jirana naka nyema yayi ani do ya ka nyon ve salo olu do ta anjere ya nyina ma foyi ka ala wati sewdo ba o kuma na abu wajibi anga minun dai fatuli anga dugo ku eka ala ga hina ala ga yafa kuma minun dai banai ala ka olu korota here la ba ka dira ala ka amfara samara yibo ka sarakate minun bora gindo ni bangina abekara ala nyena ala ka bela jele mine ola la dili kan kunguru ni min ba mbulu san an ba fo andi singana e qur'ana e hagli jigile ala ko ko fadhakir fa ina zigra tani fawul mu'minina muhammadu muko hagli jigi bi jonna ba o hagli jigi siraka aba khamsu ashiyai fen duru be no o ti blaga lara ko aya ko so fen duru la a folo zulumu o ye tunyoni di kani yire tonyo kana mugo wada tonyo kana fara mugo ka mugo tonyo kani ka dembe ya tonyo ki sebi ye ko to aya yiro nya tonna aflana hukukul walidaini o ye bangba fla danga din ati blaga lara ko ala ba sarila asabana o ye shinyi tigay ay shinyi tu ni kuma kan dumai ay shinyi tu ka tama ka tabu bolemala ay shinyi tu ni hoye no e napoli shingu bitigin ni bela jele annani na alkazibu aya yoro jang galola kera ko te ko ne ngalo ndigala yoro ki ka fa ko jani me wulu flene ki ma fili aya yoro jang galo ndigala aduruna na laba o de al khiyanatu o jamba aya ira ko ti jamba tanela o ka chan firi kalola mo ani moro be aya habitu jamba ni laydu siri kana laydu borda aya ko jamba lo ala ka be sawama ala ka sanra jirana ka anfara yibo ka hinanga bamato la ba kalanin banin kɔfɛ duwawu dira an karamɔgɔlakaw caman ma mun ne ɲɔgɔn falen mikro la an mi sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم فارج الهم كاشف الهم مجيب الدعوة المجترين رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا برحمة تهنيني بها أن رحمة من سواك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا
تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وكفى الله المؤمنون قتال وكان الله قويا عزيزا اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم خدوغتي التي ادركني يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ni sanga ni la Imam Adama Jire ale ka saga fagara an sɔrɔla k'an sɛnsɛn ka se a ka dusanuma in kɔnɔna la ka sɔrɔ ka dakurunya fila foli di jɛɲɔgɔnw ani dudenw ma an ye mun sɔrɔ u ka folikan sanumanw na ne ni aw an ka jɛ an k'u layɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ kɛnɛ min kan nin ye bi ye donba ye min ye seliba don ye bi ye yafa ɲini don fana ye bi ye dugawu kɛ don ye an bɛ dugawu kɛ ka daminɛ ka dugawu kɛ jamana ye. Ala ka jamana kulusuma Ala ka jamana kulusuma jugu minnu bɛ yen Ala k'u dɛsɛ an na Ala ka sankɔrɔta di o tɛmɛnen kɔ an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ɲinan san Ala k'a kɛ hɛrɛ san ye san caman Ala ko an ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bato kɛlenw jaabi ka laɲiniw bɛɛ sabati Ala k'an sankɔrɔta Ala k'an kunnaja kira in bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam rahmatullah an sira hɛrɛ la Ala k'an tilen hɛrɛ la an bato Ala ka minɛ an junubew Ala k'u yafa an ka fɔra silamɛya min ma nin Ala ka silamɛya Ala k'a jiri Ala ka silamɛya Ala k'a jiri ka kafiriya nagasi kɛrɛnkɛrɛnya karamɔgɔkɛ min bila n ɲɛfɛ n'a ye min fɔ nin an yɛrɛ bɛ sego kan o ye mun ye jamana an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana Ala k'a suma Ala ka jamana suma Ala k'an sago k'a rɔ Ala k'an sago k'a rɔ an bɛ min na ni o ye fitina nin ye fitina nin banbaga ye Ala ka fitina nin ban Ala ka jamana nin kɛ jamana yɛrɛ denw sago di Ala ka n'a kɛ juguw sago di an bɛ misiri min kɔnɔ n'o ye kɔbara misiriba ye n'o ye Jire ka misiri ye an b'a tando ka kira tando ka Jire tando parce que depuis an n'a jɛra fo ka se bi ma ne kɔni ma tigɛ a rɔ n dara la n ma fɛya la donc o foli n b'o k'a la fɔlɔ k'a fɔ bi k'a fɔ sini n bɛ dugawu kɛ sigida mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛ Jire n'a ka denbaya ye ka dugawu k'a ye Ala ka si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o d'an ma an n'a jɛɲɔgɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen Ala ka hɛrɛ k'an n'a bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn y'an kanu Ala kama Ala ka kanu kɛ a fɔ arijana Ala ka kanu kɛ fɔ arijana ka labanko ɲuman d'an ma ka silamɛya jiri ka kafiriya nagasi k'an sɔnbaga k'ale di Ala k'an sɔn fɔ k'an sɔn arijana k'an kisi fɔ k'an kisi jahanama ma k'an tangabaga k'ale di Ala ka limaniyaw di Ala k'an kanu don ɲɔgɔn na Ala kama Ala k'an kanu don ɲɔgɔn na Ala kama ko ni a tɛ Ala ko rɔ ko tɛ an kuntigi yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ale bɛ mɔgɔ min na sɔnna don o ye minnu ye ɲɔgɔn kanu Ala kama donc Ala k'an kanu ka segin k'an kanu o ye silamɛya kanu ye Ala ka yafa ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an sɔn k'an sɔnbaga k'ale di Ala ka yafa ni silamɛ bɛɛ ma aw ka yafa ma nin filila kuma rɔ Ala ka jamana suma hakɛto b'a kan sallallahu Muhammadu lillahi wa man nasru ila min indillahi yansuru man yasha'u bismillahi nasru min allahi wa fatuhun qarib wa kalimatullahi hiya al-ulya wa salli salatan ala nabiyil ulya wa alihi wa sallim an bɛ Ala tanu ka wale ɲuman dɔn bi donba in na ka naba bɛɛ lajɛlen fo misiri a dungew ka bɛɛ lajɛlen fo k'an ka alimami yɛrɛ fo depuis kunun fo bi depuis 2007 Amiru Tarawelew Amadu Mɔnzɔn Kulubaliw Jara Mɔnzɔn Jaraw ka daminɛ olu de ye misiri daminɛ ani Amadu Jɛlikuyew ani Yaya Kulubali Ala ka hinɛ u la ani a ɲɔgɔnna caman ye minnu tɔgɔ fɔ fo bi an ye wolo kelenw de la a nɔfɛ yan fo bi Ala ka an to jɛ la diɲɛ ani lahara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jamana in Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ alimami yɛrɛ Ala k'a mɛn ɲɛfɛ misiri Ala ka jɔli musaka nɔgɔya Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka san caman jira an na Ala de fo ka a barikada k'a waleɲuman dɔn a ka simaya la parce que anw bɛ misiri alimamiya la 2007 mais sisan cɛ a bɛ waati bɔ donc caman fatula kɔnɔ mais Ala ɲɛna anw ma ka tɛmɛ anw ka fɔlɔ halisa an bɛ jama ɲɛfɛ quoi an bɛ Ala fo k'a waleɲuman k'a barikada ni bi don in selen parce que télé sirifila ka na an ka kɛnɛ ka seli kɛnɛ na o delila ka na y'a dɛmɛ o wajulen mais ka na seli kɛnɛ télé nin y'a fɔlɔ ye quoi o la aw minnu y'a sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ ka na an ka kɛnɛ kan
kana a jira diɲɛ na. Donc an bɛ aw fo k'aw barikada Ala ka makɔrɔba si di ani aw ma. Ala k'a bolo mɛn baara in na. Jamana bɛ bolo min ka bi ka a dogolen tɛ e la a dogolen tɛ ne la. Ka kan silama ɲuman e b'i kelen na o i bɛ jamana o bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka kan ka Ala wele jamana in ye. O kumana anw bɛ Ala wele jamana in parce que anw ye jamana in di an barajuru n'an tunso bi yan. Jamana foyi t'an bolo nin kɔ. O kumana an bɛ Ala wele jamana in ye. Ala ka jamana in kanda. Ala ka jamana in dɛmɛ. Ala ka Mali kisi ka malidenw kisi. Ani bɛɛ lajɛlen. Wala an ka foli bɛ misiri commission mɔgɔ bɛɛ lajɛlen cɛ n'a muso an ka foli b'u ye. An ka barikada b'u ye. An n'u jɛ ani sanjɛ an b'u barikada ka wale ɲuman dɔn misiri commission. Ani quartier silama bɛɛ lajɛlen ani dugu silama bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. O kumana mɔgɔ min kɛra min ye nin sababu ɲuman ye n'o fana n'o y'an karamɔgɔ ye Seydi Sherifu Usman Madani Dara a ti ɲɛ fɔ an ka foli k'a fana na an b'a fo ka wale ɲuman ka barikada n'a ka denbaya sijan ni kɛnɛya Ala k'o di an n'a ma Ala ka an n'an laban ko ɲɛ Ala ka juguw dɛsɛ Ala ka jamana in kana ka jamanadenw kana ka jamana lakanabaaw kana. Alhamdulillah an bɛ fala k'Ala fo k'Ala barikada k'Ala tanu k'Ala barikada Ala ye ɲinan jira Ala ka san caman jira na an bɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'an ka jamana kolosuma Ala k'an ka jamana kolosuma an ɲɛmɔgɔ n'o de kɛra sababu ye k'an bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan n'a ka hinɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma foyi tɛ ne fɛ bi sifila telesifila k'aw fo k'aw barikada k'aw ni ce Ala ka sini kɛnɛya d'aw ma ci b'a na so dun sallallahu alaihi wasallam jamana kolosuma Ala ka jamana basigi Ala k'an ka dugu kolosuma Ala k'an ka dugu basigi fitna min bɛ jamana in kɔnɔ Ala ka wuli ka bɔ jamana in kɔnɔ Ala ka sini kɛnɛyaw di Ala k'an gunaw di Ala k'an laban ɲɛ Ala k'an ni diɲɛ fara ko ɲɛ ci b'a kɔni kɔsɔn an bɛ Ala fo k'a barikada nin ye anw ye Bamako quartier min na o ye Kɔbala kura ye alimami ka du de kɔnɔ bon vraiment an bɛ Ala fo k'a barikada an bɛ dugawu de kɛ san caman bɛ Ala bolo Ala ka jira an kɛnɛma na Seru Madani Haidara an b'a fo k'a barikada Ala k'a mɛn an ɲɛ Ala k'an yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye Ala ka hinɛ taaba bɛɛ lajɛlen na Ala ka Mali kɛlɛ Ala k'a ban Ala ka Mali kɛlɛ Ala k'a ban Ala k'an yɛrɛw mɛn ka seli Ala ye Ala ka san wɛrɛ caman yira an bɛɛ lajɛlen na sijan ni kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala ka yira an na Ala ka yafa ni diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka hɛrɛ kɛ ni diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen a ka yafa an ma an yafara an ma. Baara in yɛrɛ bɛɛ kun cɛra ni Imam Adama Jire ale ka fatiya kalanni ye a ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Maliki yawmidini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما وخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط والمستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi wajulu kɛnɛ la baara daminɛw la an tun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an bɛ Kɔbala kura Imam Adama Jire ale ka misiri sanumanba in kɔnɔna la ka sanga ni seliba selili hukumu kɔnɔna ye an b'a ɲini Ala fɛ seliba caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na aw k'an bɛ sigida wɛrɛ haza salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme fala ka chideme tenya welela londi sega tieme